Ambalima bamanan kameno maliko nani maliko kanga foleni walimando bi kataw kilingile na bela jilima fuyan fo sigorola ka fonya na ko bisimla ka dogo kun kibaru sole keneka nimina wala li chamanke awiye dogo kun kuna fonuna chakeda delgem ka sigiba nunduna ani uka kalanso kura centre de formation en génétique et en bioinformatique o fana kolomu karle sigira senka nyogon fe kene flan nu bela jelende nyenamayara faculté de médecine na kene nyamoya akumbe mali jamana ministri nyama sumelu bube maiga de bolo ka farale kan kene kono ministri wado kumba kerefe femu soro la kene kono anga jangu laje ni la jaraba min bolo dalen fleni Belgium nu ka wuli ka jo famba nyeshinindu kene ya sangoro talima karankarané yala sumaya banakise obiseka silatunu tuko ya minaka bo faranfina jamana ula ni la jaraba min bolo dalen fleni a hakilna bora Belgium nyamoya sula kasangani uka nyogon la jarebai kafara uka chakeda kura dayeleninka chakeda mina ka bara obina nyeshi mo ka donta uka uriyalima nyeshi sumaya banakise ko nyanyininima muko so farafina jamana de munumbe no nuka bara nyeshi nendo nyanyininuma yasa ubiseka no babo ka nyeshi sumaya banakise shila tununima farafina jamana ula kerenkerene yala saheli jamana niye a san flanitlay san duru bara de do donc bara min de do awere ba don sumaya ye problème min anga jamana kono o ti do mo sila abe demsen dama mi bona nina ani abe kololo sem su kono mamunuma o ma do mo sila donc fura ni fere minum bambolo 600 ka sumaya kele o bien kenya nyemo ka wulika jode ka kana adan kelali dama ka suma ere shila tunu ka bo dien kono pour que o kase ka ke fere ni franu munu bambolo a jatemne de ayira ka fo olu be chaman kala mais o tuna se ka suma ya kele ka pan ka shila tunu ka bo dien kono pour que o kase ka ke fo donia kura do de be ka wore sisan dien fan chamana na bo fama génétique en fama bioinformatique oye kalan tabulu stra crowde minum be ka ke jena donc an ga bara nyashine do kan nani o kalan tabulu kuran nunye farafina jamana kono ka mali ani farafina kalanden jole on kala o tabulu nuna nu sera ko lu tabulu nu famo o se ka fura kuraw dilan ka vaccin kuraw dilan ka fere kuraw dilan minum be se ka sumaya gen ka bo jen kono ambo anga chasiri bo de kan ame awla donya ka fo Belgium nyamogo ba ku meni kenen kan aka korofo kono aye wele kan ke kan nyoshi mali jamana nyamogo ma ku ka fara Belgium nyamogo ya suka ku bolo de nyogo ma tuko ya mina o biseka mali jamana kene ya dombala ani Belgium chakeda biseka sana yelen soro tuko ya mina aka bara na siraw fe lolden biduru nyogo ka bo jamana tan duru kono olu de fara lemba bankan o we kalana farafina kalan so baw kono olu de fara lendo nyogo kan o bara mununke o nyinini munuke jabi munu sorolula a fara lendo nyogo kan ko de olu de Iran ani anye so min fly an ko fe anye o sojo o bara inde humu konana donc biye so infene kurungu karli so mi jolinde do informatique ka kalambe be ka kono ani mina munun teta informatique ko o mina fene ba kono miniti kelen tashibla kelen ko fe ka nyeshi professeur Ugo Bara Dumboma na jamana ministri nyamogo ale labana katani chakeda kurayin kolombo kari mali jamana ministri ni o ka chawo benendo sida nyamaya so ka yiriwa bara olu kunga ko nyena boli kama ay subahana manshin soba do nu kama ku salle d'informatique ayo kolombo kari dawdabu meri konnana sida duruna kono nana Bamako sida nyamaya so amugo chaman kumbe kenen kono nana femunu soro la eno anga je angulaje sigida duruna Bamako kono dawdabu yoro kura daile la mini obisuba hana machine kalani ko fo ni o salle d'informatique sokura indaile li koromo karli bara okera anyemaya tume ministri bolo mi nga chaw nyeshinendo sigida nyemaya so konyaw nyana bolima so injoli mirina ani angania nyemaya bola ale yere de la chogo mina bara ka nogo ya nyemaya so barakelaw bolo ani ka uka donta uka wuriya foka se commune de umbela jelema ni akilla tale sigida nyemaya so ministri fe abe aka bara bolo dalewna
sigida ɲɛtaga sira kan dawudabugu dugutigilakaw ka fara sigida denw bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan o de sen fɛ dawudabugu dugutigi ye a ka nisɔndiyaw yira ka tila ka foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ni ka sɔrɔ ka wulikajɔ ani cɛsiri ɲini komini den bɛɛ lajɛlen fɛ so in jɔli a diyara ne ye a bonyana ma a diyara dawudabugukaw bɛɛ ka bonya ma parce que anw denw n'a mɔdenw de bɛna baara k'a kɔnɔ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ komini kɔnɔ min n'i b'a sɔrɔ mairie min kɔnɔ hali bi n bɛ dugawu kɛ an ka maire ye ni ɲɔgɔn caman ala k'a nɔgɔya an ye an ka dugu kɔnɔ pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka lafiya parce que nin ye dɔnniya dilen de ye denmisɛnninw ma vraiment a diyara n ye a diyara an ka conseil ye vraiment n b'u fo k'u barikada ala k'a bila u ka misɛn na. maire ye a ka nisɔndiyaw yira ni ka bonyamasegi foliba kɛ ka ɲɛsin minisiri ma a ka nin hakili ɲuman in na maire y'a yira a ka kɔrɔfɔw la ko nin bɛna caman fara baara ɲɛdɔn kan ani baara faamucogo ɲumanw kan wa a tilala ni ka tɔmi sigi a ka fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye nin salle d'informatique in minɛcogo ɲuman ye ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ o koɲɛw la wa ko yɔrɔ do fana ko mairie dɔrɔn ta tɛ a dama ka kan komini den bɛɛ lajɛlen na. An y'a fɔ an ko anusanjala de ye an ka minisiri kunbɛn minisiri mun bɛ collectivité territoriale kunna a diyara n ye a bɛnna ma a ye baara mun kɛ sɔgɔmada in na a ye salle informatique min bila an ka disposition na k'a jɔ k'a d'an ma a diyara n ye parce que a mako tun bɛ mairie ye kosɛbɛ fichier caman b'an bolo système caman b'an bolo nin bɛ dɔ fara a ɲɛni kan gestion du personnel ani ala an yɛrɛ ka taxiw minɛni an bɛ k'a bɛɛ informatiser nin bɛna dɔ de fara o kan donc awa k'a yirɔ la k'a fɔ bon n'a dira mairie ma a dira population bɛɛ lajɛlen de ma a bɛ kɛ basigi kɔnɔna na a bɛ kɛ fɛngɛ kɔnɔna na bɛɛ bɛ se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a la cogoya min ma mais a kɔni tɛ kɛ ba y'a ye mɔgɔw ka girin ka na cogoya min ka d'u ye pour que a ka tiɲɛ o tɛ kɛ donc a bɛ kɛ mairie ka hukumu kɔnɔna na mais mairie bɛ jɛ n'a ye kuma ni kuma parce que an b'a dɔn k'a fɔ surtout école kunda u mako bɛ informatique in na kosɛbɛ donc kuma ni kuma ani directeur ni comité de gestion hakili jagabɔ kɔnɔna na an bɛ se ka u autoriser u ka na u ka laɲini u ka recherche kɛ donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye a bila mairie ka hukumu kɔnɔ mais mairie kelen ta tɛ population bɛɛ lajɛlen de ta don a bɛ kɛ sabati kɔnɔ gouvernement fana jɔyɔrɔ y'o ye ka commune accompagner k'u dɛmɛ o bɛ se ka baara ninnu lase cogoya ma donc bi salle informatique ala ko tiɲɛ ale de y'a jɔ k'a d'a ma k'a équiper bon idem parti fana a bɛ ka aménager a ma ban fɔlɔ mais n'ala sɔnna a tɛ mɛn o bɛ ban donc o fana jɔyɔrɔ k'a di population commune 5 ma a bɛ kalifa maire la mais population de ta don. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni salle d'informatique ni a dayɛlɛli koromokarili baaraw bɛɛ kɛra minisiri fɛ min ka caw ɲɛsinen don sigida ɲɛmayasow koɲɛ ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre des collectivités territoriales ye minɛn caman de bɛ so in kɔnɔna na tabaliw bɛ o la chaisiw ani subahana mansin. Alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ka kalanso franco arabu min bɛ korogokaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na colonie de vacances kadara kɔnɔna na o kalandenw bisimilala silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔba a seydi sherifu usman madani haidara fɛ a ka denbaya la taama ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalanden ninnu bolo ka se ka na bonyamasegin ani waliɲumandɔn foli de bila karamɔgɔ haidara la ka da ka cɛsiri baaraw kan fɛn minnu bɔra o kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lajɛ. École franco arabu min bɛ korogokaw fɛ Konowari jamana kɔnɔ a karamɔgɔ ɲɛmaw ka taa se denmisɛnninw ma olu de ye munumunuzalo kɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka n'u ɲɛ da Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara ka bani ye baarabaw minnu kɛ silamɛya ye a ka bilasiralikanw kɛra sababu ye ka olu minnu mɛnɛ kɛ ka sira tilennen ta k'u to denmisɛnninya la ko waleɲuman dɔ kɛ bani ye o tɛmɛnen kɔfɛ baarabaw minnu kɛra fɛ Mali jamana kɔnɔ ka se k'u ɲɛda olu dɔw kan. An nana karamɔgɔ fɛ dugawu ɲini de la ni kalandenw ye komi Ala sɔnna kalan nɔgɔyara ɲina ɲɛmɔgɔ y'a ɲina k'an ka wuli ka munumunu n'o ye dɔɔni Ala fana k'an ye karamɔgɔ ka yɔrɔ choisi an bɛna dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ fɔlɔ ale tɔn ka baara mun bɛ ale ni laɲini min bɛ tɔn na ale laɲini b'an yɛrɛ fana jamana kɔnɔ an ka bɛna an kɔsi o ma komi denw kalifara an ma cogoya min na an kun tilenna an bɛ taa n'a ye o sira de fɛ donc o de y'an kun sin yan karamɔgɔ fɛ la kan bon Ala sɔnna sɔgɔmada in na yanni an daga dunni kɔfɛ an taara Sebeninkɔrɔ an taara Boye k'o yɔrɔ visiter
bon an nani fana an taara centre Cherifla fana visiter bon o kɔfɛ an nana yan bon ni Ala sɔnna ma sini n b'a fɛ ka taa foro la ka taa don ɲuman fana dogo kɛ yen bon n'Ala ka kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Cherifla TV fana visiter min mana sɔrɔ o kɔfɛ ni fɛn fana mana sɔrɔ o kɔfɛ an bɛna segin juma don sɔgɔma inchallah. École franco-arabo ansardin korogokaw fe konowari jamana ka ye bangoni jangene bugu la Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya la nisɔndiya koba don donba fɛnɛ don o de y'a to u ye dugawu kɛ hali bi zamzame yo saa caman bɛ Ala bolo dali masa bɛ se k'o nɔgɔya ye cogo min Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara kɛlen kɔfɛ k'a ka nisɔndiya jira denmisɛnninw ka bɔ ɲɛna a ye ka taa se u karamɔgɔw ma a labanna ka dugawudon kɛ u ye min bɛ se k'a to kala bɛ se ka kunjɛ hɛrɛ ni baden la ka laban ka dugawu kɛ min bɛ se k'a to konowari jamana bɛ basigi min kɔnɔ Ala bɛ se k'o sinsin. Denmisɛnninw ka bɔ fo Côte d'Ivoire colonie de vacances la k'a fɔ u bɛ wuli ka n'u ɲɛ da Haidara kan ka dugawu kɛ a ye an ma dan fosi sɔrɔ a la an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn n'i y'a lajɛ diɲɛlatigɛ Alakira ye fɛn min kɛlɛ sallallahu alaihi wasallam o ye denmisɛnninw de ye denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigiw ye denmisɛnninw de ye sini jɔyɔrɔtigiw ye o la ni k'u to denmisɛnninya la n'u sera ka Ala ka kumakanw faamu Ala ka kumakan tɛ an bila foyi kan an yɛrɛ dilali ani mɔgɔ wɛrɛ dilali an yɛrɛ kanuni ani mɔgɔ wɛrɛ kanuni Ala ka kuma b'an bila o dɔrɔn de kan o la denmisɛnnin minnu sera k'o sira minɛ ka kɛ Ala fɛ k'u janto u yɛrɛ jogo la ka tila ka o fɔbaga kanu fo ka wuli ka bɔ Côte d'Ivoire ka n'u ɲɛ da o garibu ka Bamakɔ yan nisɔndiya min b'an na dan fosi t'a la an kɔni bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ye u ɲuman nana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ɲuman segin et puis u bɛ dɔnni min sira kan k'a ɲini an b'a ɲini Ala fɛ dɔnni barikama Ala k'a d'u ma et puis olu ni an bɛɛ Ala k'an bila sira ɲuman kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru u kɛn bɛ ka kalansow jɔ diɲɛ fan caman fɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛn bɛ ka bisimila minɛ yɔrɔ o yɔrɔ u fɔra bɛ ɲɔgɔn kan ye ka kɛ dilalikɛlaw ye adamadenya dɛmɛ nasiraw u cɛsirin bɛ o baaraw la. Mali jamana minisiriso min ni o ka caw bɛnnen don saniya ani ɲɛta kunkankokow baaraw bɛɛ lajɛlen ma ani sigida ka yiriwa kama ka tɛmɛ Fond Climat Mali fɛ olu ye hakilina falen kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa projet Fond Climat Mali a ka baara bolodalen minnu ni olu sera ka dangɛnɛmaya degun ani jaabi ɲuman minnu bɔra olu kɔnɔna na ka se ka ɲɔgɔn lafaamuya o lahalayaw bɛɛ lajɛlen kan sigi kɛnɛ sigira sen kan Centre de formation pour le développement kɔnɔ Amdalaye ACI la fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ in kan an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni sigi laɲini ye fɛn min ye cakɛda Fond Climat Mali fɛ o ye ka se ka hakilina falen kɛnɛ dɔ dayɛlɛ Fond Climat Mali baarakɛlaw ani u baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ Fond Climat Mali ka baara bolodalenw dangɛnɛmayali sen fɛ walasa ka se ka kungo kɔnɔna lakana ka ja kɛlɛ ani ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛn o projet ni o programmew dangɛnɛmayatɔ u ka baarakɛlaw ye gɛlɛya minnu latɛmɛ ɲɛfɔli kɛra o kan sigi sen fɛ baara in kɔnɔna na hakilina ɲuman minnu sɔrɔla ani jaabi ɲuman minnu bɔra da sera o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kan. Daminɛw sigira projet 7 de financera o de bɛ ka labaara sisan o projet 7 de bɛna ɲɔgɔn dalajɛ ka kuma ka hakili falen kɛ projet kan u sera ka baara minnu kɛ u ma se ka baara mun kɛ munna u ma se ka kɛ munna n'u ma se ka kɛ a solution bɛ min fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ min bɛ se ka kɛ u bɛ nɔgɔya sɔrɔ a baara kɛli la donc projet 7 bɛɛ bɛ yan donc tigiw bɛ yan u bɛna échanger u bɛna hakili falen kɛ u ka projet kan a laɲini min ye parce que a fɔra déjà k'o fɔ ko u ka manuel de procédure o de y'a ɲininkali o de ko fɔ o de ka kɛ parce que n'o kɛra a bɛ solution caman a bɛ difficulté caman résoudre donc n'u u b'a fɔ ɲɔgɔn ye minnu kɛra minnu ma kɛ minnu kan ka kɛ ani solution mun sɔrɔla a bɛ tɔw fana dɛmɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ni solution nin ye donc o b'a baarako nɔgɔya u bolo. K'a daminɛ Fond Climat Mali sigidon na sen kan ka na se bi ma baara bolodalen 7 de sera ka dangɛnɛmaya u fɛ walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ juguw kunbɛn ha k'a ja ka se k'a bali. An ka service Fond Climat Mali a si kun ye ka Mali dɛmɛ ka Malienw dɛmɛ pour que ja ani wakati yɛlɛma min bɛ an ka se k'a kɛlɛ donc population min sɛgɛnnen don an ka se k'u dɛmɛ pour que u ka se ka sɔrɔ kɛ pour que u ka se ka u ka
taabolo yɛlɛma dɔɔni k'a fɔ ko an ka jamana na c'est vrai ja bɛ ka na wagati bɛ ka yɛlɛma mais o t'a bali an bɛ se ka hali bi an bɛ se ka production kɛ hali bi an bɛ se ka vie an ka condition na seulement fo an ka taabolo yɛlɛma. Bon alhamdulillah baara min bɛ yen sisan alhamdulillah baara bɛ ka kɛ a résultat bɛ ka ye terrain kan an taara an ye région caman munumunu an y'a ye baara min bɛ ka kɛ an ye population rencontré donc fɛn min don kuma tɛ vraiment mɔgɔw bɛ k'a ye terrain yɛrɛ kan i bɛ yɔrɔ dɔ ye fɔlɔ hali bin tɛ falen a la donc du fait que sisan u yɛrɛ an y'u dɛmɛ pour que u ka se ka engrais dilan u yɛrɛ ye ka se ka technique dɔ o kala a la pour que sisan dugukolo min bɛ ka tiɲɛ pour que u ka se k'a réparer donc i y'a ye fɔlɔ hali san nana bin tɛ fɛlɛ sisan a yɔrɔ u bɛ ka ɲɔ tigɛ a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Fond Climat Mali ye cakɛda ye min ni a bangera ka sigi sen kan janvier kalo tile 26 san 2012 san ka sanga ni tɛgɛnɔbila ye bɛnkan sɛbɛnna Mali jamana gouvernement ani bureau des fonds multipartenaires du PNUD cakɛda fɛ. Fond Climat Mali cakɛda ka baara kunkilennaw bɛ boli fɛn min kɔnɔ o de ye ka se ka Mali jamana dɛmɛ ni ka ɲɛta sira baaraw ani a fɛɛrɛ caman latigɛ i n'a fɔ komi an ka kungo kɔnɔnaw lakanani ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli. Mali silamɛ denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Union des jeunes musulmans du Mali UJMA u ye fasoden ɲumanya kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin u ka tɔndenw ani Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ka caya ni ka t'i ka kalata sɛbɛnw ta ka kɔn ɲinan jamana ɲɛmaasigi kalata baaraw ɲɛ. Kɛnɛ ye ɲɛmɔgɔya kun bɛ Sheikh Mohamed Makibari bolo UJMA ma ɲɛmaaba. Nin lajɛrɛba in n'a labɛnna Mali alisilamɛ denmisɛnninw ka kuluba fɛ n'an b'a wele ko UJMA Union des jeunes musulmans du Mali n'a ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Makiba ye a kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka kunnafoni nase u ka tɔndenw ma u ka wuli ka t'u ka wote kɛ sɛbɛn ta ka kɔn kalafili min labɛnnen don juillet kalo tile 29 u ɲinga sɔrɔ u la k'u ka danayamɔgɔ suganti. Alhamdulillah bi sɔnna an bɛ Bamakɔ sigida 4nan na sigili kun ye ka silamɛ denw lakunu ka silamɛw lakunu cɛkɔrɔbaw lakunu barisa kunu a faamulen kun don mɔgɔ caman fɛ i n'a fɔ kalata tɛ silamɛw ka baara dɔ ye. UJMA kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ jamana ka basigi bɛ taa kalata kɛko ɲuman de fɛ donc an ye hakili jagabɔ k'a fɔ ko an ka se communes bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini an ka tɔndenw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka carte d'électeur ta pour que ni kalafili don sera u ka se ka kalafili kɛ jɛlenya la. Alhamdulillah sigi in an y'a kɛ Bamakɔ communes bɛɛ lajɛlen na bi ye Bamakɔ ta laban ye an ye mɔgɔ bila ka taa Segu mɔgɔ bilala ka taa Sikaso mɔgɔ bilala ka taa Kayi mɔgɔ bilala ka taa Kɔrɔnfɛla fɛnɛ na. Sigi in kunba de ye ko malien den bɛɛ lajɛlen ka t'i ka carte d'électeur labɔ an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka t'u ka carte d'électeur ta ni wote don sera u bɛ wote mɔgɔ min ye u ka wote o ye mais u kana to wote kɛbali ye an ma cɛjɛ yira UJMA kɔnɔ an ma cɛfin yira an ko de bɛɛ ka t'i ka carte d'électeur labɔ ni carte d'électeur labɔra an ka vote maa ye maa min ka d'an ye vote fɛnɛ kɔfɛ ni jaabi mun dira cour constitutionnelle fɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔn o jaabi ma maa si kana kɛ samasamalikɛbaga ye maa si kana sɔn ka fara samasamalikɛlaw kan. U nana u y'u ka nankun yira an na o ye jamana sabatili ye o b'a ɲini an fɛ an ka mɔgɔw yamariya u ka taa u ka carte d'électeur u ka wote carte u ka taa ta maa si kana to kɔfɛ bɛɛ ka wote kɛ wote o de bɛ se k'an ka jamana kisi insha Allahu an ka jama bɛɛ lajɛlen nana kuma kɔni fɔra ayiwa UJMA jɛmakulu min bi mɔgɔw laso k'u bila carte ɲinini na ɲɛmɔgɔ fɛ min Isa Jara a ye jama a y'u lafaamuya a kuma to fana bureau national président nana ka an sɔrɔ kuma la a y'a ka kuma dafa jama bɛɛ lajɛlen y'a faamu u ye sewa sɔrɔ a la an bɛ Allahu tabaraka wa taala deli an ka jamana ala k'a kisi ɲɛmɔgɔ min jamana hɛrɛ b'a a ka mara kɔnɔ diinɛ kɛ hɛrɛ bɛ a ka mara kɔnɔ an bɛ Allahu tabaraka wa taala deli ala k'a sigi an kun
lajɛrɛba in n'a bɛ don fasodenɲumanya o kadara kɔnɔna na ijuma ɲɛmɔgɔw ka fɔ la u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ani dabalu tigɛ yaasa u ka tɔndenw u bɛ Mali fan o fan u bɛɛ lajɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ ka wuli ka t'u ka wote kɛ sɛbɛn ta ani k'a ɲini u fɛ kalafili jaabiw mana bɛn min ma u bɛɛ lajɛlen ka sɔn o ma min ɲininen don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye bɛn ani kelenya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o yɛrɛ ijuma taabolo dɔ ye. An bɛ nin baara in na a bɛ kalo kelen bɔ ijuma ye commission dɔ sigi a bɛ waati jan bɔ ka jamana politique ko synthèse kɛ silamɛya ka rôle bɛ se ka kɛ jumɛn y'a la parce que n y'o de fɔ salle kɔnɔ sisan ni problème nana secteur bɛɛ b'i yɛrɛ y'a la sɛnɛkɛlaw ka côté olu b'o ye maa min bɛ se ka sɛnɛ jidi ka sɛnɛ yiriwa baganmaralaw b'u ka côté ye commerçants b'u ta côté ye politique mɔgɔw ka kɛlɛ ye loi électorale a donna ta a bɔra olu tɛ fanga ko kɛlɛ ye mais nous les religieux anw fana ka rôle kan ka kɛ jumɛn ye pour protéger la religion ala ka diinɛ min ala y'o kalifa anw ma anw fana kan ka mun kɛ walasa ka diinɛ protéger ka diinɛ kɔlɔsi anw man kan sigi k'an sen wala k'an bolo bɔ a la alors que secteur bɛɛ bɛ k'a ka secteur défend ka maa ɲini min bɛ se ka na ale ka secteur protéger k'a ka secteur défend anw fana man kan sigi k'an bolo n'an sen kan diinɛ niveau la ijuma ye commission dɔ sigi ka jateminɛ kɛ nin candidat ninnu na jamana in taacogo la jɔn ni naani bɛ se ka kɛ hɛrɛ silamɛya ma ka silamɛw t'u danbe kɔnɔ k'u t'u ka bonya kɔnɔ ka sɔrɔ a bɛ kalatigiw la a ma u hayibu a m'u nɛni k'u feere réseaux sociaux sanfɛ o commission sigira k'a ka baaraw kɛ deuxièmement an ka commission ka yaala ka maaw ko fila kɛ ka an ka commune bureau bɛɛ la an ka base bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ye commune tɔ bɛ kɛ bi an bɛ commune 5 de la pour que k'an ka maaw informer k'u sensibiliser k'u dɛmɛ ka t'u ka carte d'électeur retirer information dɔrɔn tɛ dɛ comité b'an bolo k'u dɛmɛ u ka se ka t'u ka carte labɔ parce que carte bɔli ka gɛlɛn mɔgɔ caman ma mais il y a des jeunes à compétence b'u la famille b'u la k'u dɛmɛ k'u ka carte retirer Dieu merci an y'o kɛ Mali région caman na an y'a kɛ Bamako commune 5 la bi a tɔ ye commune 1 de ye an bɛ n'o kɛ ni Ala sɔnna u kɛli kɔnɔna na bɛɛ ka taa ka carte ta wa an bɛ voter maa min an b'o dɔn ka ban an b'o fɔ an ka maa bɛɛ ye dɔw b'a dɔn ka ban an bɛ ka ci bila ka taa fa bɛɛ fɛ maa min y'an ka candidat n'an bɛ fɔ k'o ta le 29 don an ka maa bɛɛ b'o fana ta Ala barika la. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko nin lajɛrɛba in a labɛnna Bamakɔ sigida 6nan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Mali alisilamɛ denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔyaso ka laɲini ye. Mali jamana douane baarakɛlaw ka lapasajɛkulu u y'u ka sigi kɛ ɲina Maiva Palasi kɔnɔna na Amdaleyasi kɔnɔna na sigi in senfɛ Yakuba Katile ale de sigira a yɛrɛ nɔ na san 5 kɔnɔna na syndicaw ka secrétaire général la kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ douane ma ɲɛma yɛrɛ de bolo ni o ye Ali Kulibali ye fɛn minnu bɔra o kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ an k'u lajɛ. Mali douaniers u ka lafasalikɛ kulu n'o y'u ka syndicat ye u y'u ka sigiliba min bɛ kɛ san 5 o san 5 yaasa ka hakili jagabɔ kɛ u ka baarakɛlenw kan ani baarakura nataw nin ka tila ka yɛlɛmaliw don u ka bureau kɔnɔna na min laɲininen don u ka sɛbɛnfuraw fɛ. Renouvellement min filɛ effectivement fɛn fɛn fɔra sisan c'est ça nin bɛ bɛn de fɔ nin bɛ ɲɛtaga de fɔ syndicat min bɛ douane na ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ de 2009 kana bila bi la n ye événement fɛn fɛn kɛ parce que événement bɛ ɲɔgɔn suit mais n'u bonya kɛra kelen i b'a sɔrɔ kasa tɛ kelen ye mais bi de n ye événement kasa n y'o ye parce que n bɛ n yɛrɛ ka so ce qui yɛrɛ kungo kɛ o de ye nin donc ne bɛ se ka min fɔ douane syndicat directeur da bɔra k'a fɔ sisan u ye nin baarabaw bɛɛ kɛ mais adamadenya dɔ bɛ taa dɔ fɔ dɔ kɔ yɔrɔ min man ɲi o bɛ falen min ka ɲi o b'o labɛn an bɛ continuer mais ce qui est sûr et certain a daminɛna bɛn ni karama kɔnɔ cogo min na je pense que a bɛ ban o kɔnɔ. Nin sigiliba in a kɛra sababu ye yaasa ka danaya kuraya Yakuba Katile ale min tun ye ɲɛmaa ye ka san 5 wɛrɛ kalifa la yaasa u ka se ka douaniers degun ani gwɛlɛya min b'u ka baara kɔnɔna na u k'u kwada o la ka fɛɛrɛ ani dabali sɔrɔ o la. Anw bɛna syndicat la waati min douane na an nana ni hakilila kelen de ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ala y'a kɛ a don a y'a sɔrɔ syndicat 2 de bɛ an ka yɔrɔ la syndicat dɔ bɛ yen ko min ye contractuel kɛ syndicat ye ani fonctionnaire kɛ syndicat an y'a fɔ ye ni mɔgɔw n'a fara la a fanga bɛ dɔgɔya an y'a ɲini bɛɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan anw donni sababu syndicat yɛrɛ la a juba kɛra nin ye mais a nana sɔrɔ gɛlɛya caman fana b'an kɛ baarada kɔnɔna na n'o y'an ka administration ye o gɛlɛya minnu bɛ yen an y'a ɲini vraiment ɲɛkɛ ɲini kɛ ko la sabu an kɛ ko caman bɛ an fɛ an kɛ jamanaw na an ka farafinna min kɛ kan ka kɛ bɛɛ b'a dɔn a kɛ kan kɛ mais kuma dɔ la bɛɛ b'i da de tant que ni mɛ wuli ni mɛ fɛn fɔ kɛ laɲini kɛ i ta tɛ ɲɛnabɔ la
donc ni da delun to la wati jala i tata ɲɛnabɔ dɛ f'i kɛ kuma de k'a fɔ nin gɛlɛn bɛ ne kan n b'a fɛ nin gɛlɛnkɛ ba o kɔnɔna na fɛn caman kɔni kɛra waati dɔ la kana k'a la anw yɛrɛ kɛ dotation n'o ye finiko ye an ye portɛ d'uniforme de ye uniforme ye min ye fini min d'a ma an b'a don a bɛɛ t'a kɛ kan kɛ kelen douanier min bɛ Diboli min bɛ Kidali min bɛ Menaka min bɛ yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛ tini kɛ kan kɛ kelen mais waati dɔ la k'a la agent yɛrɛ de b'o kɛ tini san u yɛrɛ ye sabu jamana kun bɛ agent wa habillé san 2 o san 2 ou bien san 3 o san 3 o bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn ye min kun ye gɛlɛya ye o gɛlɛya in kosɔn anw yɛrɛ nalen vraiment y'a ɲini u bɛ se k'an faamuya gouvernement fana ye layidu ta depuis y'a layidu ta kɔnɔ u y'a timɛ san o san tini bɛ ɲini kɛ di baarakɛlaw ma. Douaniers ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Ali Kulubali ye ale nisɔndiyalen lafasali kulu ka baaraw la a ye a ɲini u fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa douaniers u ka lahalayaw olu bɛ se ka sabati bɛn ani kelenya kɔnɔna na ni ka tila k'a yir'u la ko a ka dɛmɛ b'u ye su ani tile. Se ka min fɔ c'est que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan n'o ye section syndicale ka conférence ye. Nin bɛ kɛ san 5 o san 5 ni biro yɛlɛma bɛ kɛ section syndicale mɔgɔ minnu taara danaya dara minnu kan k'u bila baara la u b'a lajɛ u ye fɛn min kɛ u b'o datigɛ ani fɛn min bɛ yen n'u ŋaniya y'o ye ani biro renouvellement ni ala y'a nɔgɔya mun ka a ka kalifa mɔgɔ minnu ma u b'u seko n'u damayira ani u bɛna min kɛ u b'o fɔ n'u y'o fɔ a kolonma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye baarakɛlaw ka laɲini ani ka baara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ani bɛ se ka fɛn min kɛ pour que jamana in ka se ka sira sɔrɔ u b'o o baaraw boloda u bɛna o baaraw de daminɛ sisan ka biro kura sigi k'a fɔ san 5 nata kɔnɔ anw ŋaniya ye an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ pour que baarakɛlaw ka se ka lafiya u ka se kalifa min kɛr'u ma u ka se k'o baara lastimɛ a kɛcogo ɲuman na o de ni baara daminɛna sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛn. An b'a yira u la k'a fɔ ko u ka nin sigiliba in senfɛ fɛsɛfɛsɛliw kɛra u ka nafasɔrɔ siraw an'u ka musakaw minnu na baara la san 5 kɔnɔna na biro kura min sigira danaya kurayara Yakuba Katile ale ni maa 39 kan yaasa u ka douaniers kunkanko kuma fɔ san 5 nata kɔnɔna na. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw kan bɛn ni ala sɔnn'a ma.